amunun sigimbe ni kuma ila ka au matarafa shirifla jabaranso jamukan sariya blola anga foli ani wala nyumade au bela jene ko au bismillah aka jamukan ka sariya blon jamukan do sariya blon jamukan kono sariya bulu farami mbe ni onya shirino sigida la kanama nango mako dora l'environnement ambe anyere soro o kono bi nando no kono ame yakla jike jamana sariya somba sariya seta ani durnana lati ken la condition du Mali ni obe afanyana Nazarakana que toute personne a droit à un environnement sain. La protection, la défense de l'environnement et la promotion de la qualité de la vie sont un devoir pour tous et pour l'État. Kosigida lakana lakolashili jaya oye jamana dembe kringde ma wajibi ani jamana yele ma wajibi. Jamana dem dama kote mama be jamana kono ko wajibi do ima lakana minye jaya ta famela ye ani besaya ni sigida yele lakana iki ijora fa ola kosebe babu abena bla ode kono haklina nenedo le thème du jour état des lieux et perspectives d'assainissement après la fin du contrat des deux zones Mali Maoulele Kenaka Malaye Amadou Sidibé président de la coopérative d'assainissement des GIE de la commune 5 du district de Bamako bi anale bi ñoo fa ni kumayna wala sa akambla mi aux zones Mali contrat bana Ola faire courage mon bolo dala bi wala sa dia ka sega sabati Bamako kono babu abina sigi oreka ozone Mali tarapeu o amna mune kessa mungera nam sega fo o jiye ozone Mali saraka minge o kofe fere wera mo mi sega bolo da jamana fe de baga jankulu fe wala sa dia ka sega sabati anga nyana maya agulul nga sigdala kenaya abe gulun kosebe menye sigda sanman koy babu amna nudo ninka soni nene aw anga sa family soro ala inshallah. Monsieur le Président, ami foki woni mando i soni na kana wa kenaka wolili ni aseli ma na sora chuna suntura mbofu me sirfula fu ma la je jama bela janefu an ka wulili la jaranye wala bitele la amoko be aw ye nyama barakelaw ye nyama ka doni ka bo an ga so ka ta alafili on me aw de donko sebe ko sebe kateme kulu chama wera ka bi wala ozone Mali anye akibara soro ka fo u ka kontra min humbe wonu jamana ni nyogonche ko abana o nanya laje bi ozone Mali nari ni bije munu kun fora a kontra kono ka se bima aw jeyo yere bolo est ce que a bela jine bora serafe état de lieu bon ni état de lieu laje ozone bena bara ndamna kwamna wa soro nyama hakem be bo tile kono bako dugulo kan ate ton bafla bo mais bi ambe yoro mina o ka san shegin bara ngono ambe yoro mina sisa ab nyama mi ta fu ton baduru nyogo par jour mi me bot le kono o de kama depuis ozone bena dum folo mina ani famo yo nya yurula munna fatu nalla ngabna ke warla chien parce que nous nana o tina se ka nyama bayelma bon nous ma nyama bayelma u b'a cɛ ka taa fili fan dɔ de la bon n'i y'a ci ka fili fan dɔ la fiɲɛ ni jiw bɛ tila ka segin n'a ye ka n'a ma tuguni donc nakun t'u la n'a y'a sɔrɔ u tun bɛ na de ka na ɲaman cɛ ka tila k'a bayɛlɛma pour que ɲaman kana segin an ma nafa b'o nali la n ko mais n'u y'u ta k'u sara san 8 an bɛ se san 8 bɛ taa se kuma min na o b'a sɔrɔ mɔgɔninfin cayara ɲaman hakɛ cayara wari taara fiɲɛ fɛ minɛn t'an bolo ɲaman bɛ lasago yɔrɔ min na o fana t'an bolo foyi foyi t'an bolo k'a bɛ kɛ warila tiɲɛ mais comme a don u m'an lamɛn donc an filɛ o de kɛnɛ kan bi ɲaman bɔra tonne ba 2 la sisan ka taa fo tonne ba 5 jatela tile kɔnɔ a cɛ fɛrɛ t'an bolo a minɛn t'an bolo ɲaman kan ka cɛ ka bɔ soda la ka taa bila yɔrɔ fɔlɔ dɔ la n'a bɛ fɔ ma dépôt de transit ɲanama si tɛ Bamako o ka bɔ yen ɲaman bɛ ta ka bɔ yen fana ka taa laban a lasago yɔrɔ laban min na n'a bɛ fɔ o ma décharge contrôlée et compactée o yɔrɔ kelen bɛ Mali la yan a bɛ Sikaso de
Sikasso kan 2002 la o y'a jɔ ye u bɛ norme bɛɛ kɔnɔ n'a bɔra Sikasso la a tɛ Mali dugu si la. Mais Bamakɔdenw ka bon ka tɛmɛ Sikasso kan. Bamakɔ jama ka ca ni Sikasso jama ye. Bamakɔ ɲaman bɔta tile la a ka ca ni Sikasso ɲaman ye. Donc an dun b'a mɛn ko Numubugu o Numubugu ko in. Numubugu anw yɛrɛ b'a dɔn anw yɛrɛ kɔni b'a dɔn Numubugu ko kɔni a kuma bɛ kɛla komi waridunyɔrɔ parce que Numubugu n'i y'a mɛn décharge contrôlée et compactée dingɛba dɔw de b'a kɔnɔ a bɛ fɔ dingɛ dɔw ma ko cellule pour ordure ménagère et assimilée o ye ɲaman min bɛ bɔ du kɔnɔnaw ni sugu kɔnɔnaw la olu bɛ traité ale kɔnɔ. Cellule wɛrɛw bɛ yen a bɛ fɔ olu ma cellule pour déchets spéciaux olu ye usines ɲamanw ni ɲaman gɛlɛn ɲaman dangereux ninnu olu fana bɛ taa o yɔrɔ la. Bon n'i ye Numubugu lajɛ Numubugu cellule kelen dɔrɔn de bɛ yen o cellule fana o ye 400 000 mètres cubes ye 400 000 mètres cubes Numubugu cellule kelen min bɛ yen o ye ordure ménagère de ye. Bon o cellule ni Bamakɔ ɲaman san kɔnɔ n'i ye Bamakɔ ɲaman cɛ ka taa san kelen la o cellule ko bɛ ban. San kelen a tɛ san kelen yɛrɛ dafa o cellule bɛ fa k'o datugu k'o k'a baara bannen cellule wɛrɛ dun tɛ yen. Bon décharge fana kɔnɔ wajibi fo ka pont bascule k'a kɔnɔ pour que ɲaman hakɛ min bɛ don décharge kɔnɔ o hakɛ ka dɔn parce que n'o hakɛ ma dɔn si de bɛ décharge la a si cayalen b'a san 15 san 20 n'o tɛmɛna a tɛ se ka baara kɛ tuguni. Bon n'a fɔra ko ɲaman yɛrɛ min bɛ donna décharge kɔnɔ o yɛrɛ hakɛ dɔnnen tɛ. Bon donc finalement a bɛ kɛ kunfɛ baara ye ɲamanko tɛ kunfɛ baara ye ɲamanko kan ka organiser de k'a labɛn donc Numubugu ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ. Mais ozone ta nin kɔnɔna na ozone nalen ɲama gestion ta fanfɛla la ale ye mun de sigi sen kan ni an bɛ se k'a fɔ ko o tora a kɔ nafa la. Ozone ma fɛn kɛ o ozone nana GIE yɛrɛ tun bɛ ɲama min cɛ ozone t'o cɛ GIE bɛ ɲama min ta ka bɔ dudaw la ka bɔ n'a ye dugu kɔnɔ u ka baara tɛ ka bɔ ni ɲama ye dugu kɔnɔ dɛ u ka baara ye ka ɲama ta soda la k'a bila dépôt de transit la o contrat de b'o ni mairie cɛ. Mairie du district n'o min ye contrat signé ozone ye o de kan ka taa dépôt de transit cɛ ka taa n'a ye ɲama lasago yɔrɔ laban na. Bon mais GIE de b'a ta soda la ka taa n'a ye fo dugu kɔfɛ. Bon ozone bɛ yaala sugu kɔnɔnaw ni faamaw ka so k'olu cɛ ani ka siraw furan mais ɲama yɛrɛ cɛli GIE bɛ min cɛ a la ozone m'o cɛ dɛ n b'o f'i ye dɛ. Mais wari ko in ni y'o ko bannen yan. Ɲɛ bɛ sɔrɔ a la an b'a fɔ ɲɛna depuis a daminɛ nkaw bɛ contribuer aw ka wari ta la ka fili fenêtre fɛ de yan'aw ka 80 milliards à environ 100 milliards a bɛ taa fo 100 milliards jate la san 8 kɔnɔ k'o ta ka di ozone ma an y'a f'u ye a ye table ronde de baara de fɛn kɛ ka mɔgɔw wele k'u lasigi nafolotigiw ani dɔnni bɛ mɔgɔ mun na ɲamanko la aw ka wari jate minɛ a bɛ bɛn wari hakɛ min ma aw ka juru ta aw ka infrastructure jɔ n'o ye dépôt de transit ni ye décharge ye aw ka minɛn san ka di GIE ma parce que ni minɛn ma san ka di GIE ma a tɛ ɲɛnabɔ dɛ parce que GIE bɛ baara min na service public de don c'est un service public alors o bɛ prix min pratiquer c'est un prix communautaire c'est-à-dire dugudenw ye wulila ka courage ta ka dugu baara mais tarification ma kɛ ka étude kɛ k'a fɔ ɲamancɛ wari bɛ bɛn nin hakɛ de ma du kelen kelen ga de don dɛ du tɛ dɛ mais GIE bɛ ɲamancɛ du de la du kelen bɛ hakɛ dɔ sara ɲamancɛ wari to ɲamancɛ wari ye ga de ye ga kelen kelen bɛɛ de kan ka a ka poubelle sara mais komi faso baara don bon GIE fana bɛ nin baara kɛ parce que u tun tɛ baara la baara tun t'u bolo donc u y'u cɛsiri gouvernement ye promesse d'u ma k'u bɛn'u dɛmɛ u taara u ka wariw ta ka juruw ta ka mobiliw san ka kɛ nin baara kan dɛmɛ mana tile kelen au contraire o coronna de fo kana kɛ sababu ye GIE caman y'a baara bila mun m'a bila olu kɔni bɛ continuer na courage ni fɛɛrɛw de fɛ parce que ala y'a k'u ka baara ye o sigida la n'i dɔnna ni fɛn min ye n'i y'o dabila i bɛ k'i lagosi i ka sigida la donc hali n'u tɛ fɛn sɔrɔ a la wajibi u bɛ continuer ka nin baara kɛ pour que ka quartier saniya parce que u donna la quartier yɛrɛ saniyali de kama ka se ka ɲaman bɔ mɔgɔw senkɔrɔ ka ɲaman bɔ denmisɛnninw senkɔrɔ k'a bɔ mɔgɔw senkɔrɔ parce que ni ɲaman bɛ yen bana tɛ bɔ an senkɔrɔ donc ka ɲaman ta ka bɔ sodaw la
GIO ni dugutigiw de ye nin ko daminɛ yanni mairie kana don a la 92 fo 97 mairie sen donna a la o kuma de sinon ni dugutigiw ani dugudenw olu de ye nin baara daminɛ quartier kɔnɔ pour que ka quartier saniya donc o zone ko fɛn min tɛmɛna kaban a kɛra komi ji bɔnnen n'i ko i bɛ kungo kan o kɔrɔ ɲɛtaga ko t'i kɔnɔ a mun kan k'o ko ɲɛnabɔ olu b'o ko ɲɛnabɔ mais anw tɛ segin o ko kan tuguni anw b'a fɛ sisan an bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na an b'o de sira ɲini na sisan. mais ni an ye jateminɛ kɛ toujours nin yɔrɔ in na min ye Ozone Mali ka baara ye an b'a ye u bɛ goudron caman fura an kun ye a fana ŋunuŋunu kuma mɛn waati dɔ k'a fɔ hali min u ka contrat close kɔnɔna na ko hali goudron k'a fura k'a jɛ ka tila k'a ko k'o kun b'a la est-ce que aw ladɔnni kɔnɔ a b'a kɔnɔ k'a b'a kɔnɔ ko ka goudron ko o de b'a kɔnɔ ayiwa Bamakɔ b'a dɔn cɔ n'o delila ka Ozone ka goudron kelen ko yan Bamakɔ a b'a kɔnɔ ko tache noire o ye mɔgɔw bɛ taa ɲama bɔyɔrɔ tɛ mɔgɔw bolo u bɛ taa ɲama bɔ yɔrɔ mun na n'o jɛnsɛnnen Bamakɔ ka ca ni yɔrɔ 100 u kun ka baara fɔlɔ ye k'o bɛɛ cɛ u ka baara fɔlɔ fana ye ka caniveau curer ɲama min bɛ caniveau kɔnɔ k'olu labɔ k'olu fana cɛ ka bɔ yen ka siraw furan ka bɔgɔmugu cɛ ka taa n'a ye bɔgɔmugu tun bɛ cɛ ka kɛ carreau kɔnɔ a bɛ cɛ ka kɛ kɛrɛfɛ a ye accident mototigi dama min binna dan t'a la k'u jogin parce que ni i donna bɔgɔmugu la moto bɛ cɛ ni ye mobili yɛrɛ bɛ cɛ ni mɔgɔ ye accident caman kɛra la donc vraiment anw yɛrɛ kɔni Ozone ko kɛra anw bolo souvenir kɔrɔba de ye souvenir dama tɛmɛnen parce que anw ye nin baara kanu cogo min na jamana kɔnɔ ka nin baara kɛ jamana ka tila ka na anw ta k'anw fili kɛrɛfɛ fo gouverneur yɛrɛ ka lettre sɛbɛn ko maire ka GIO ka contrat résilié ko Ozone bɛna baara kɛ mɔgɔw dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɛ mairie district la mairie district ɲɛmɔgɔbaw n'olu yɛrɛ kan k'i cɛsiri ɲamanko la olu yɛrɛ ka déclaration b'a jira k'olu tɛ ɲamanko kalama olu dɔw ko depuis Ozone nana ko soso dɔgɔyara Bamakɔ soso ni ɲamanko bɛ ɲɔgɔn sira n ko soso ye ji nɔgɔ de n'i y'a mɛn soso ji o ye ji nɔgɔ de ye o mais ɲama ni soso tɛ ɲɔgɔn n'i ko limɔgɔ an tulo b'o la mais soso ça veut dire que mun yɛrɛ b'a baara la olu t'a dɔn mɔgɔ minnu bilalen don ko ɲɛmɔgɔya la n'olu t'a ɲɛ dɔn a bɛ kɛ k'a ta ka fara ɲɔgɔn kan aw tɛ taa yɔrɔ si. mais an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ état des lieux kɔnɔ toujours Ozone Mali ka baaraw la min y'u ka minɛnw ye mobili ni ɲama baara minɛ wɛrɛw yala o ko bɛna kɛ cogo di o bɛna segin GIO o ma ou bien jamana yɛrɛ bɛna tila k'u ta kɔrɔw la. ne kɔni bolo jamana bɛn'o ta de sisan k'o di Voirie ma parce que nin baara daminɛ Voirie ni GIO de ye nin baara daminɛ o GIO b'a ta ka bɔ duda la ka taa bila dépôt la Voirie b'a ta dépôt la ka taa n'a ye dugu kɔfɛ an tun bɛ baara kɛ ten de mais o nana Ozone min bɛ sara san na ka Mali yɛrɛ patrimoine minɛn mun bɛ Voirie bolo ani baarakɛla jolen mun bɛ Voirie kɔnɔ k'olu ta k'o di Ozone ma aw bɛ mɔgɔ min sara aw bɛ tila ka jamana minɛn ta pour le patrimoine de l'État k'o ta k'o di entrepreneur ma ka tila ka Voirie cour ci fila ye ka fanba ta ka di Ozone ma Ozone ka Ozone installé kɔnɔ donc bon komi mɔgɔ tɛna se ka fɛn fɔ Ozone ko la quoi parce que Ozone ko an y'a dɔn c'est un projet mort-né an y'a f'u ɲɛna depuis a daminɛ n ko c'est un projet mort-né a tɛna taa yɔrɔ la wari la tiɲɛ don hali aw ka miliyari kelen di commune ma k'a tɔ miliyari 2 di Voirie ma sisan b'a sɔrɔ Bamakɔ jɛra mais aw y'o bɛɛ ta k'o di Ozone ma Ozone n'a partenaire o ni mɔgɔ mun y'a sigi donc a kɛra perte de ye jamana ma quoi mais ayiwa an ye temps min kɛ tolontala na san 8 mɔgɔninfin ka adamadenya la o tɛ tulonkɛ ko ye quoi ɲama dun n'a ma sago a bila i kun na i b'a dun parce que i tɛ se ka kisi ɲama ma soit i bɛ ɲama na sago soit i b'a dun bon an b'o tile de la sisan i m'a typhoïde yan bon bana caman bɛ yen olu tun tununa mais a bana bɛɛ bɛ segin ka na n'an ma disposition ta parce que plus ɲama bɛ kan ka caya an dun ka ba bɛ kan ka girin bon ɲama bɛ kan ka don fiɲɛ la bɛɛ bɛ pollution de l'air bɛɛ b'a dɔn problème min bɛ ɲɛ bɛ mura ni sɔgɔsɔgɔ gɛlɛn mun na foyi tɛ nɔgɔ de bɛ sanfɛ o parce que ni nɔgɔ n'a jilama tɛ i bɛ taa kurulama sɔrɔ n'a kurulama tɛ i bɛ taa gazilama sɔrɔ o de ye nɔgɔ fɛn saba ye déchet solide déchet liquide déchet gazeux pneu mun bɛ jeni o tɛ fumée mun filɛ o tɛ gazi ya poussière mun bɛ yɛlɛ sanfɛla la poussière nɔgɔlen mun bɛ kɛ atmosphère la o tɛ o gazilama tɛ
an b'olu sama donc anw yɛrɛ ka bana souci nɔgɔ de. Monsieur le Président, an ye faamuyali caman sɔrɔ n na n bɛ hakiliw lakunu parce que an bɛɛ kungo don an bɔra k'a kalan jamana sariya sunba min ye jamana sigi sen ye article 15 de la constitution a bɛ nin kuma fɔ an ɲɛna an bɛɛ kelen kelen jɔyɔrɔ bɛ sigida lakana ni a kɔlɔsili fo ka taa se saniya ni bɛsɛya ko ma ni an tora o bundakun kan k'a lajɛ bi Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ ɲama tɔɔrɔ n'a b'a fɔ ma ko dépôt de transit k'a cɛ ka bɔ du kɔnɔ ka taa lasago yɔrɔ la sani a ka taa lafili o yɔrɔ joli bɛ sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ bi. Bamakɔ bi o yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a compter anw b'a nin baara daminɛ 92 kuma min na avec Joseph Marie Diarra Ivoire directeur kɔrɔ ani Yaya Bagayogo Ala ka hinɛ a la o y'a sɔrɔ dépôt 120 olu y'o de sigi Bamakɔ. O b'a yira ko olu autorité ko vision kun b'u la commune dépôt 20 parce que u b'a dɔn mɔgɔ bɛna caya donc ni mɔgɔ cayara fo ka ɲama na sogin lasago yɔrɔ dɔ la fɔlɔ yan'a ka cɛ ka bɔ yen mais bi an bɛ yɔrɔ min na dépôt min bɛ Bamakɔ k'a bɛ marché n'i y'a compter a tɛ tan bɔ Bamakɔ bɛɛ a tɛ dépôt tan bɔ n'i ye dépôt min yira géo la sini o b'a kɛ kulu ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ géo tɛ baara kɛ n'i ko géo tɛ baara kɛ taa Lafiyabugu kɛ i ka taa lajɛ i ye yɔrɔ yira géo la kalo kelen kalo fila o bɛ ɲama bɔ k'a kɛ kulu ye donc géo b'u ka baara kɛ mais baara tɛ kɛ yɔrɔ jumɛn o ye ka ɲama ta ka bɔ o yɔrɔ la ka taa kan ka taa yɔrɔ min na baara kɔ tiɲɛna yen de o tiɲɛna parce que équipement tɛ Ivoire bolo hali sini n'i ye équipement san ka di Ivoire ma n'i ma Ivoire surveiller faamaw bɛ tila ka équipement bɔ ɲamancɛ la k'a bila u ka sojɔw la o de Ivoire curo Ivoire équipement min bɛ di Ivoire ma Japon b'an dɛmɛ Chine b'an dɛmɛ mɔgɔ caman partenaire caman b'an dɛmɛ mais ala tɛ san 3 bɔ a bɛɛ bɛ kɛ épave ye parce que u bɛ ɲamancɛ bɔ a la ka taa baara wɛrɛ kɛ a mɔbiliw ye bon n'o kɛra baara tɛ taa yɔrɔ la o a nana ɲamancɛ de kama a bɛ ɲamancɛ de kɛ faut k'o yɔrɔ dan sigi o de la donc c'est pour dire que dépôt de transit o infrastructure tɛ yen de mɛnɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye infrastructure tɛ Bamakɔ yan décharge filɛ décharge kelen décharge fonctionnelle ɲuman min bɛ marché ko k'a dayɛlɛ a tɛ jigin miliyari 30 kɔrɔ dɛ n b'o f'i ye dɛ parce que norme de b'a la o norme de b'a la bon ne yɛrɛ ka taa ni 5 milliards 6 milliards ye k'e bɛ taa Numubugu dilan Numubugu tɛ dilan ten o n ko n'i bɛ décharge sigi u bɛ ɲinini dɔw kɛ a bɛ fɔ a ma étude d'impact environnemental et social o ye k'a lajɛ san 20 min décharge bɛna sigi o san 20 kɔnɔ a bɛna kɔlɔlɔ jumɛn lase dugujukɔrɔjiw ma a bɛna sigiyɔrɔ kɔlɔlɔ jumɛn lase baganmisɛnnin mun bɛ yen parce que an kelen tɛ balo la koyi baganmisɛnnin dɔw bɛ yen olu jɔyɔrɔ ka bon n'olu bɛ kan ka baaraw kɛ pour que an ka fiɲɛ dumanw sɔrɔ an ka se ka balo sɛnɛfɛnw ka se ka marcher mais a kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye o ma a kɔlɔlɔ bɛ kɛ mun ye baganw ma a kɔlɔlɔ bɛ kɛ mɔgɔninfinw ma mun ye ainsi de suite olu études bɛ kɛ ka ɲininkaliw kɛ a bɛ fɔ o de ma étude d'impact environnemental et social ni décharge bɛ sigi fo k'o étude de kɛ bon anw ka jamana tɛ sɔn étude ma koyi mɔgɔw bɛ taa kɔrɔlenw de ta k'o photocopier k'o sigi ka yɔrɔ dɔw falen falen la non o tɛ kɛ an fiche d'enquête de bɛ dilan k'a baara kɛ a ɲɛ ma Numubugu lajɛ kɛ t'a fɔ o b'a fɔ ko étude d'impact environnemental kɛra a la mais a ta i k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a ma ɲa fo k'o de kɛ parce que n'i ko i bɛ neutralisation kɛ ka ɲaman kɛ pour que a kɔlɔlɔ kana sɔrɔ a la i bɛ ɲinini de kɛ yanni i ka a yɔrɔ sigi bon o baara b'a Numubugu kan fɔlɔ fo ka Numubugu daminɛ étude d'impact environnemental la ka étude reprend k'a kɛ o bɛ taa fɔ miliyari 1 na a tɛ jigin miliyari jukɔrɔ parce que tulonkɛ baara tɛ dɔnnibagaw de bɛ na k'o baara kɛ k'o ban a bɛ sɔrɔ ka implanter donc anw bɛ fɛn fɛn na Bamakɔ mɔgɔ bɛ décharge dɔgɔyalen Bamakɔ o ye décharge 4 ye Bamakɔ parce que n'i ye ɲama volume min bɛ bɔ tile kɔnɔ n'i y'o jateminɛ tonnage min bɛ bɔ 5000 tonnes par jour k'o lajɛ bon n'i ma décharge kɛ décharge kelen t'o ɲɛ o ayiwa décharge fana tɛ dɛ f'i ka tila ka transformation de k'a la anw ka ɲama tɛ ɲama gɛlɛn ye sa anw ka ɲama yɛrɛ o kɔrɔ ye ka bayɛlɛmali kɛ ka ɲama yɛlɛma ka nɔgɔ bɔ a la matière organique min b'a la o bɛ taa fo 40% 60%
o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ nɔgɔ ye k'a bila ka taa forow la ayiwa manaw mun b'a la o bɛ taa 10% na o fana bɛ se ka kɛ manakisɛ ye ka tila k'o lasegin chaise ni gɛnniw n'a critique o bɛ se ka k'o ye nɛgɛ fana b'a la métaux mun bɛ ɲama kɔnɔ n'i y'a lajɛ o fana bɛ taa fo 2 à 3% na donc kati buteliw b'a kɔnɔ buteliw olu fana bɛ baara donc tissu b'a kɔnɔ i bɛ fɛn caman de dɔn fɛn tɛ ɲama na min bɛ lafili an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mais a bɛ woloma de o wolomali fana o bɛ se ka kalan depuis sokɔnɔnaw la ka du deli a la hali n'a kɛra poubelle 2 poubelle 3 ye k'o bila du kɔnɔ o k'aw bɔ ɲɔgɔn na mais fo ka usine jɔ usine de bɛ jɔ artisan bɛ baara kɛ bayɛlɛmali la mais usine fana sen ka don a la dugu dɔw bɛ yen olu bɛ ɲama jeni k'a kɛ courant de incinération k'a kɛ courant ka tila k'a feere énergie ma ayiwa bugurijɛ min fana bɛ bɔ o la o fana bɛ feere ciment feerelaw ma donc ɲama fan bɛɛ bɛ nafa bɛ sɔrɔ a bɛɛ la mais n'an bɛ ɲamanko kɛ zen na k'an bɛ dankara la ni bayɛlɛma ma don a la cogo si tɛ sɔrɔ ɲamanko la parce que dugukolo si tɛ sɔrɔ k'i bɛ se k'a fɔ ko nin dugukolo bɛ se ka san 20 san 30 san 50 kɛ ko aw bɛ kan ka continuer ka ɲama k'a la o tɛ sɔrɔ donc solution kelen min bɛ ɲama na o ye k'a bayɛlɛma a bɛ emploi baden créer mɔgɔ baden décharge kelen hali ni comment dirais centre de tri o ye ɲama bɛɛ bɛ na o b'a woloma ye manaw bɛ compacter fan fɛ nɛgɛw bɛ compacter ainsi de suite a bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn na u dan ma pour que u ka drainer ka taa usine o y'a baara yɔrɔ fɔlɔ ye ka tila ka taa se usine ma baara yɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka n'i ye ɲamanko organiser i bɛ se ka mɔgɔ min t'a la a ka ca ni mɔgɔ 600 ye usine kelen na donc olu bɛɛ bɛ se ka kɛ an kana fɛn wɛrɛ si kɛ an ka taa Sikaso décharge bɛ cogo min na u ka taa mɔgɔ minnu y'o jɔ u k'olu mɔgɔw ɲini u kana n'o ye ka ɲumanmugu dilan u ka tila ka yɔrɔ wɛrɛw dayɛlɛ mutugula ninnu ni kuralen ninnu place bɛ nin bɛɛ la yɔrɔ min bilalen don k'a bɛ kɛ décharge ye n'u y'a morceler k'a feere mɔgɔ ma la force reste à la loi ɲama ye bɛɛ ka fɛn de ye o tɛ se ka kɛ mɔgɔ min y'a minɛ o k'a bɔsi o la État ka décision ta k'a minɛ la k'a lasegin a nɔ la parce que a sigir'o de kama mɔgɔ min y'a calcul kɛ k'a kɛ ko yan de kan ka kɛ ɲama na sago yɔrɔ ye u ma k'u kunfɛ n ko dɔɔni kalanbagaw de don mais ni dɔw nana ka na o yɛlɛma k'u ta ye ka titre bɔ titre kan bɛɛ sigilen bɛ mɔgɔ si tɛ ka fɛn f'o la donc ça veut dire que ɲamanko mɔgɔ kelen min bɛ se ka ɲamanko ɲɛnabɔ i tɛna n ko f'i ye o ye président yɛrɛ ye Asimu Goyita. Voilà, o yɔrɔ la an ye a mɛn k'a fɔ an ka ɲininiw kɔnɔna na k'a fɔ au sommet de l'État ko min ye sigida lakana jango ɲamanko bunakun kan ko minisiriso dama bɛ yen nɔ olu fana bɛ ɲɔgɔn ye la dɔgɔkun o dɔgɔkun walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ɲamanko in na cogo min na an minnu ye GIEw ye est ce que n'o fɛn fasugu bɛ kɛ a kan ka kɛ aw ka hakilinaw kɔ. Bon an b'a kalama. An b'a kalama an b'u fɔ a la an b'u waleɲuman dɔn a la parce que u b'a fɔ o ma ko panel de haut niveau ministre de l'administration territoriale ministre de l'environnement ministre des finances o tɛ waritigi ya olu bɛ kɛnɛ kelen kan u bɛ ɲɔgɔn ye araba conseil des ministres mana ban ka kuma ɲamanko kan o yɛrɛ cadre de concertation dɔ sigi an ka commune na commune 5 gouverneur yɛrɛ de décision ta k'o sigi ɲaman bɔyɔrɔ min b'an ka yɔrɔ sanfɛ dépôt sauvage min bɛ yen zone universitaire kɔnɔ université ye sɛbɛnni kɛ ko k'a datugu maire ye décision ta ko k'a datugu école dɔ bɛ yen denmisɛnninw de b'a école kɔnɔ olu fana ye parents d'élèves wulila ko ka yɔrɔ datugu yɔrɔ yɛrɛ ɲama min bɔ yɔrɔ min na o ye mɔgɔ dɔ de ta ye o tigi fana b'a la ko e t'a ka yɔrɔ datugu donc o y'o cadre de concertation sigi anw fɛ yen k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que u ka yɔrɔ ka se ka ɲama bɔn ka dabila ye parce que a kɔlɔlɔ ka bon mɔgɔw ma en même temps ko ka yɔrɔ wɛrɛw da ɲini commune kɔnɔ ɲama bɛ taa kɛ fan mun na an kɔni y'a f'u ɲɛna n ko aw ye Bakɔ Jikɔrɔni yira ko yen ye dépôt ye n'a ko aw b'o dépôt dayɛlɛ f'aw ka na ni caisson belebelebaw ni camion belebelew de ye ka na olu jɔ ɲama bɛ k'a kɔnɔ u b'a ta ka taa parce que a bɛ yɔrɔ min na a bɛ sigida cɛmancɛ de la tulonkɛ yɔrɔ tɛ n ko mais an bɛ se ka min kɛ sisan ɲamankɔrɔ kura ni carrière min bɛ yen dɛ o carrière ni o ka bon ni Numubugu ye siɲɛ 5 1,800,000 mètres cubes o ka taa bili sigi yen ka ye aménager an ka ɲama k'u kɔnɔ yan'u ka fɛɛrɛ sɔrɔ dépôt de transit ko la sinon samiya bɛ se sisan GIEw ka problème bɛ wuli
ni samiya sera do an ka problème wuli parce que forotigiw tɛ ɲama minɛ an bɛ ɲama ta ka bɔ n'a ye ka dugu yala ka taa fan bɛɛ i tɛ ɲama bɔ yɔrɔ sɔrɔ donc i fana bɛ obligé i mana fan dɔ sɔrɔ i b'a bɔ yen ka sigi n'i tɛna to ni ɲama ye kun donc ɲama bɛ to du dɔw la sanji bɛ ɲama bugɔ dukɔnɔmɔgɔw t'a fɛ ka ɲama ye limɔgɔw bɛ caya banaw bɛ caya sigida kɔnɔ samiya bɛ na n'o gɛlɛya de parce que bɔnyɔrɔ tɛ ɲama na. Monsieur le Président ka bi jɛmukan sera kuncɛyɔrɔ la. Awɔ. N'an ye jateminɛ kɛ bi min ye nin ɲɔgɔn ye kuluba in ye ni a sigilen yɛrɛ da sera ka minisiriso min b'a kɔnɔna na walasa ka ɲininiw kɛ an minnu ye ɲama baarakɛlaw ye n dalen b'a la k'a fɔ an ɲɛ b'u la i b'a fɔ ko donso ni a ka sogo an bɛ se ka jigiya k'a fɔ laɲiniw bɛna bɔ nin kɔnɔna na a bɛna kɛ fura ye jamana ɲamanako ma. Bon an kɔni an bɛ yɔrɔ min na an dalen d'u la. An dalen d'u la parce que u nana u ko k'u t'a fɛ ɲama ka to Bamakɔ yan n'i da fa Mugujala se ka jigin b'i da parce que an b'a dɔn Banque mondiale fana bɛ nin ko kɔfɛ olu fana kɛlen don ka kasabi bɔ pour que ɲɛ ka sɔrɔ kow la dépôt de transit ka créer décharge ka créer géo ka se ka équiper voirie ka équiper baara ka daminɛ donc ni ministre yɛrɛ cadre de concerté cadre de haut niveau sigi pour que u ka ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ ka dan sɔrɔ ka fɛɛrɛ sɔrɔ kow la maire du district fana tilala ka lettre circulaire ta k'a ci ka taa commune bɛɛ maire ma k'u bɛɛ k'u ka géo organiser ko k'u redynamiser ko pour que a baara ka bɛn sen ma donc u bɛɛ b'a yira ko sisan u b'a fɛ ka ko dɔ kɛ o zone tagalen kɔfɛ u bɛna lasegin voirie ni géo de ma ani grande entreprise dɔw bɛ Mali kɔnɔ ni kasabi b'u bolo fɛɛrɛ b'u bolo u pɛrɛnnen don k'u sen don ɲamanko nin na bon donc ni a taara o cogo la an kɔni a da tɛ to anw na géo kɔni ni géo dɛmɛna ka minɛn d'u ma ka ɲamanbɔyɔrɔ d'u ma a da tɛ to anw na a moyen tɔw k'a cɛ ka bɔ dépôt kɔnɔ ka taa n'a ye kɔfɛ o fana ni voirie équipera voirie fana ka équiper ka tila ka personnel fara a kan fo voirie ka personnel de sɔrɔ parce que jama cayara u ka mɔgɔw sɔrɔ ka équipement sɔrɔ ka personnel sɔrɔ ka infrastructure dayɛlɛ n'o kɛra o ye san 3 san 2 ko de n'o tɛ o tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen dɛ. A diyara n ye bi jɛmukan ka se a kuncɛyɔrɔ la minisiriso min ɲɛsinnen bɛ sigida lakana ni yiriwa kundalajan a ka diya ka se ɲamanko bɛɛ lajɛlen ma n'o ye ministère de l'environnement ye u ka baara an n'u ka baara ɲɔgɔn bɛ cogo jumɛn na. Bon an kɔni n'u ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ mais an tilala ka jɔ sira la parce que an n'u kun bɛnn'a kan k'u bɛna dɛmɛ dɔ ta k'an sɛgɛrɛ an ni ministre ye ɲɔgɔn ye ka réunion caman kɛ. Bon mais comme o taara don cadre de haut niveau nin kɔnɔ bon o ye jɛkulu de ye sisan an b'an tulomada de o an b'u ka bila la koyi parce que anw ka ala y'a k'anw ka baara de ye ayiwa an t'a fɛ ɲama fana ka to an somɔgɔw senkɔrɔ. A diyara n ye voilà ka jɛmukan kuncɛ ladilikan laban. Ladilikanba o kɔni o ye président yɛrɛ k'i sen don nin ko la a kana a to mɔgɔw ma de a yɛrɛ k'i sen don ko la parce que ɲama ye bana de ye. Anw ka zana dɔ b'a fɔ ko nɔgɔ ye bana ye o kɔrɔ an ka cɛkɔrɔbaw bɛ ko kalama a mɛnna donc u bɛ ɲama kɔlɔlɔ dɔn donc u ka ɲamanko ta ba la u kana kɛ san 5 san 10 ko u k'a kɛ san 50 san 100 ko de ye parce que n'i ma ɲamanko k'o ye mɔgɔ bɛ caya e tɛna se ka mɔgɔ bali ka caya donc u kana u ka géo impliqué kosɛbɛ u kana jɔ géo la parce que géo ka projet jeune mun ka projet sera ka san 30 san 40 sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ u m'a dabila tile kelen o ye géo ye dɛ donc géo sara tɛ mɔgɔw bolo population fana ka wari sara u bɛ wari min sara ta mɔgɔ tɛ se ko an b'u fana fo. A diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn bi jɛmukan sera a kuncɛyɔrɔ la an ka bi maa welelen o kun ye monsieur Malayi Amadou Sidibe président de la coopérative d'assainissement des jets de la commune 5. Monsieur le président an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn o la minnu ye an lajɛbagaw ye an b'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kun ye ɲamanko in ye a da sera a ma k'a fɔ ɲama ani kɛnɛya o de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye jamanakuntigi an bɛ a wele nin yɔrɔ in na k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na mais an b'a ɲini a fana fɛ a fɔra cogo min na a k'i sen don a la minisiri min b'a baara la u k'a kɛ sɛbɛ ye ni ɲama ma bɔ an da la o kɔrɔ an ni banaw bɛ ɲɔgɔn na ala k'an kisi a ma o de bɛ dansigi bi jɛmukan na WhatsApp numéro bɛ aw ka bila la waati waati ni aw mako bɛ an na a b'an sɔrɔ walasa ɲininkali minnu bɛ aw bolo an k'o tɛnku an ka mawululu na don nataw la ne b'a fɔ la a k'a mɛn don waati wɛrɛ